An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma, o de ye k'a fɔ kɔni ko hali bi Mali cakɛbolo foyi tɛ ani finitigi foyi tɛ Kidali dugu kɔnɔna na. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na, a bɛ san damadɔni bɔ sisan, Mali kɔni fan foyi tɛ Kidali ni ale bɛ bamanci dɔw bolo ni olu ye rebelle kɔrɔw ye, CMA. Ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni tun ni gouvernement bɛnna kan k'a fɔ kɔni ko kunun ni ale nin kalo in tile 20 ye, ko gouvernement kɔni n'a ka cakɛbolo tun bɛna se ka se Kidali. Nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o ma bɔ tuguni, k'a d'a kan kɛlɛbolo minnu bɛ yen ni o ye CMA ni plateforme ye, olu kɔni bɛnbaliya dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ani fɛnɛ gouvernement y'a ɲini ko kɔni ko ka fura sɛbɛn dɔ signer, sɛbɛn min kɔnɔ kɔni a bɛ fɔ kɔni ko kɛlɛ banna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, ale ni gouvernement fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Ko dɔrɔn de tun b'a to gouvernement kɔni tun bɛ se k'i sen se Kidali a n'a ka cakɛbolo. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko bamanci minnu bɛ yen, olu kɔni ma sɔn o ko ma, ka d'a kan waati min na bɛnkan nin tun kan ka kɛ, ninnu kɔni y'u cɛ ka bɔ u ka kuma kɔrɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni Koro dugu kɔnɔna na, ni ale bɛ Mopti mara la yen, gardikan min bɛ yen, o kɔni ma bamanci jugu dɔw ni mɔgɔ minnu lakodɔn fɔlɔ, olu kɔni dɔw y'a ɲini ka yen attaquer. O mɔgɔ ninnu nana moto 2 de la ni k'u kunda nin gardikan in kan. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko marifa tun bɛ ninnu bolo, wa k'u tun bɛ fɛ ka tiɲɛni de kɛ. Nka ko an ka gardiw kɔni, surtout min ye sentinelle ye ni ale bɛ jɔ kogo sanfɛ ka jateminɛ kɛ, ko o kɔni ka teliya y'a to kɔni ko ninnu ma se k'u ka wale jugu kɔni kɛ, ka d'a kan ko o teliyara kisɛ ci ma ni ka ninnu dɔw sɔrɔ, ko ninnu yɛrɛ bolila k'u ka moto to. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko ninnu bolilen kɔfɛ, kunnafoni minnu sera an ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ kelen sɔrɔ olu la min kɔni sara, k'a ka marifa fɛnɛ tun b'a kɛrɛfɛ. Nka ko tɔ ninnu fɛnɛ ani mɔgɔ minnu y'u bila la, ko enquête kɔni dayɛlɛla, ko ɲininkaliw bɛ ka kɛ, wa sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ se ka dɔn nin ko in kun ye min ye, mɔgɔ min y'u bila ka na ni u tun bɛ min ɲini fɛnɛ. Ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi, an ni cɛw tulomajɔ la.